Mathias Ozonudo n'a si be san 50 la a n'a ka baarakɛden 3 bɛ ka basi nugujiman dɔ fɛnsɛ duguma u fɔla ka a ka hectare 3 kɔɔri sɛnɛlenw yɛrɛkɛ min sanfɛ Dassa Zumɛ mara la Benin camancɛ fanfɛla mara yɔrɔw la. Salon samiya jara sabula n ye kɔri tɔni 4 de sɔrɔ n ka foro kɔnɔna la. Ɲinan kɔni m'a dɔn joli bɛna sɔrɔ nka n jigi b'a kan k'a fɔ ko ɲinan sɛnɛ o bɛ sɔn ka ja kosɛbɛ ka tɛmɛ salon ta kan. Nin ye a kalo caman ye kɔɔri ɲinini jamana fɛ fanga bonyana kosɛbɛ. Benin ne a ka faso jama miliyɔn 13 bɛ fadenya kɛ Mali fɛ kɔɔri sɛnɛ ɲɛkunya minɛni la farafinna gun kan. U ka jamana kan ka kɔɔri tɔni 669 ɲɔgɔnna de sɔrɔ ka bɔ san 2024 na ka taa se san 2025 campagne senfɛ ka da Mali u fadenkɛ ta tɔni 569 kan. Letonji Beheton, ale ye CP Benin directeur Baye. Le Bénin est aujourd'hui Benin de bɛ ten kan kɔri sɛnɛ la farafina sabula san 2021 an ye kɔri mun sɔrɔ o bɛ taga fo tɔni 775 la wa o fanba bɛɛ bɔra ka taga Bangladesh ani diɲɛ jamana wɛrɛw kɔnɔna la nka bi an ye fɛɛrɛ mun bila sen kan CP Benin sababuya la o b'a to an na se ka tɔni 40,000 bayɛlɛma an ka jamana kɔnɔna la san o san k'o kɛ fini ani fɛn wɛrɛw ye. Où nous passons de la fibre aux vêtements. Fo ka se bi ma Benin tun bɛ a ka kɔɔri sɛnɛni nabɔ ka taa jamana wɛrɛw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bangladesh ani Chine nka ni waati kɔsada ninnu na u yɛrɛ ye u ka usines jɔ u bɛ kɔɔri nin bayɛlɛma ne a bɛ wele nanzarakan na ko made in Benin yaasa nin baara in bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ Benin ye zone industrielle n'a tɔgɔ ko Glodigbe GDIZ sigi sen kan jamana bayanfan fɛ. Aujourd'hui, la GDIZ Bibi na GDIZ kɔri bayɛlɛma cakɛdaba bɛ se ka kɔri tɔni 40,000 de bayɛlɛma waasa ka se ka Benin ka kɔri sɛnɛlen bɛɛ lajɛlen bayɛlɛma an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ yan fo an ka kɔri bayɛlɛma cakɛda 30 ni kɔ ɲɔgɔnnaw de dayɛlɛ n'an sera ka o bila sen kan san 5 san 6 nataw la an na se kan ka kɔri bɛɛ lajɛlen bayɛlɛma k'u parata an ka jamana kɔnɔ. Totalité de notre production de fibres. Kɔɔri bayɛlɛma usine ninnu na baara minnu bɛ kɛ yen nɔ olu de filɛ nin ye u bɛ falen bɔ u bɛ dali kɛ u bɛ galadon fɛnɛ kɛ awa u bɛ tricotage fɛnɛ kɛ fini minnu bɛ bɔ kɔɔri la san 2024 camancɛ la GDIZ ye a ka fini fɔlɔw n'a a hakɛ taara bɛn fɛn 80 ɲɔgɔnna ma labɔ jamana kɔ kan k'a feere nanzaraw ka fini feere butigiba n'a tɔgɔ ko Kiabi ma. Il y a un certain nombre de gens qui vont kɔri cakɛda ninnu sira fɛ maa caman na se ka baara sɔrɔ wa o bɛna se ka kɛ nafolo sɔrɔ sira fana ye maa caman fɛ sabula bolofara caman bɛna se ka dayɛlɛ dɔw bɛna nafa sɔrɔ o siraw fɛ wa o b'a to kɔri bayɛlɛmali bɛna sankɔrɔta Benin jamana kɔnɔna la cogo min na ka se ka bɔ nɔgɔla siraw sankɔrɔta. Le secteur est diversifié et donc GDIZ ka fini dilanenw caman bilalen bɛ ka u yira mɔgɔw la so dɔ kɔnɔna na i bɛ t-shirtiw y'a la chemises b'a la pantalons musow ka finiw robuw ani sɔrdasiw ani polisiw ka uniforme ye serviette fɛnɛ min bɛ kɛ ka farikolo jɔsi ani mɔgɔw bɛ da dara minnu kan fɛnɛ b'a la. Ici, on a fait le choix d'utiliser le coton. An bɛ baara kɛ ne yan kɔɔri bɔlen de ye yaasa a bɛ se ka don ba la. Filanan ye min ye kɔɔri ye fɛn na wasolen de ye ka tɛmɛ fɛn fasuguya wɛrɛw kan i n'a fɔ nilon ninnu o de fɛnɛ y'a to an b'a ta. An bɛ fɛn minnu dilan ni kɔɔri ye yan nɔ n'i y'a dun a ka fisa farikolo ma. A kɛra sababu ye mɔgɔw bɛ se ka baara sɔrɔ k'a kɛ sigidaw la. A filanan a bɛ sɔrɔ nasiraw fɛnɛ yakubaya la wa waati o waati ni wulila a fɛnw ɲinini na i b'u sɔrɔ i yɛrɛ bolokɔrɔ i nagakɔrɔ. Bagiw tɛ i y'a san k'a fɔ k'a si bi dan kalo 3 kalo 4 walima kalo 8 ɲɔgɔnna la. Furututu a b'o de kɛ i bolo. C'est comme si on les prenait juste à la sortie de la chaîne. Waati surunin kɔnɔna la Benin faamaw kɛlen bɛ k'a danatigɛ ka u ka kɔɔri sɛnɛnen 250 ɲɔgɔnna bayɛlɛmaliw kɛ u yɛrɛ ka jamana kɔnɔna la ka sɔrɔ k'a tɔ 250 labɔ ka taa u feere jamana kɔ kan.
Bewejero Benin.